Sibi ye maninkala dugu belebeleba ye komini min don a jɔyɔrɔ ka bon bi musolakaw olu ka kalan na ka sababuya kɛ alimaw ka baɲumankɛ jɛkulu belebeleba min bɛ yen n'o ye Claude Sira ye ale nana musomaninw olu degeli o baara kɛ k'o centre sigi bayɛlɛmali ta nasira la bagan mara min ye jɛgɛminɛw ye fo ka taa se sumanw olu jali ma o baara o bɛ kɛ sibikaw fɛ yen kalo wɔɔrɔ musomanin 60 bi don yaasa olu ka se ka kalan kɛ a tako 5nan olu ka kalan kuncɛ sɛbɛnw dili o de tun bɛ yen kari tɛmɛnen nin tubabukalo in tile 10 kɛnɛ kan sa ni ye maa mafalen caman nana yaasa ka se ka na nin npogotigi ninnu kɔkɔrɔma don u ka kalan bannen ale hukumu kɔnɔna na Dawuda Keyita ni ale yɛrɛ ye Sibi maire ye a ye bɛɛ lajɛlen bisimila ka sɔrɔ ka dantigɛliw olu daminɛ. Ani aw ka fasodenɲumanya ani aw ka yɛrɛdibaaramaw kunna kosɛbɛ parce que hakili la dɔw bɔrɔ ka jan kosɛbɛ ka bɔ i fani bakɔ ka na yɔrɔ wɛrɛ la condition man nɔgɔ tuma dɔw la mais o bɛɛ n'a ta nin y'a kalo 6 ye a ye jɛn n'aw fana aw banna temi na aw dɔgɔw na aw bɛɛ lajɛlen ko ka na yan et je sais que aw nana ci mun na o ci kuncɛ ye bi ye donc o ye nisɔndiya koba don mais nisɔngoya fɛnɛ de don parce que a bɛ fɔ ten ko jɛ farajɛw bɛ jɛ la mais an b'a ɲini ala fɛ a bɛ fɔ ten nɔ ko jɛ tɛ farajɛ ɲuman de ɲɔgɔn ta la donc j'ai bon espoir que hakili la kosɛbɛ vous allez garder des bons souvenirs des unes et des autres ça c'est sûr. Npogotigi 60 ka kalo 6 kalan ye tali kɛ cogo min na Alassane Boire n'ale ye CAS directeur ye ale ye ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o kalan kɛcogo la a n'a faamuyacogo la npogotigi ninnu fɛ. Cette cérémonie de remise des attestations de la 5e session de formation de base qui nous réunit cet après-midi est pleine de sens. En effet, elle est le couronnement de 6 mois de labeur, d'endurance et de persévérance de 60 jeunes filles. Par ailleurs, durant cette période, les apprenantes ou élèves ont acquis avec assiduité, courage et détermination les connaissances professionnelles au métier de la production animale, la production végétale, la transformation agroalimentaire et la commercialisation. Je suis certes convaincu que les apprenantes ont été suffisamment outillées par des sciences théoriques et pratiques leur permettant d'affronter la vie professionnelle. Aussi, c'est le lieu de remercier toute l'équipe CAS depuis l'Allemagne qui n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de nos activités. Je terminerai en réitérant à tous et à toutes ma profonde gratitude. Npogotigi 60 in tɔgɔ la Fatumata Sila ale ye waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu ye nin kalan ninnu k'u kunna k'a sɔrɔ u ma musaka foyi bɔ kalo 6 in ale kɔnɔna na. Mes premiers remerciements s'adressent au bon Dieu, Allah subhanahu wa ta'ala, de nous avoir bénis tout au long de ces 6 mois de formation. Notre deuxième remerciement de la formation Frostilla, au coordinateur international Hélène Fatenti, au coordinateur national Salah Bali, au directeur Alassane Boye et à l'ensemble des personnels du CAS qui nous ont permis, nous jeunes filles, d'avoir participé à 6 mois de formation en agroalimentaire. Votre travail acharné et votre engagement à atteindre nos objectifs ont été incroyables. Votre professionnalisme et votre souci du détail ont été et sont toujours très appréciés. Mais sans pour autant oublier ces 20 femmes qui sont à la cuisine. Elles ont fait de leur mieux. Grâce à elles, nous nous sommes sentis comme chez nous. Comme un proverbe bambara le dit, pour Roland Kolotejo. En effet, cet après-midi n'est pas comme tous les autres. C'est un après-midi dont nous nous souviendrons longtemps, auquel nous repenserons certainement avec nostalgie, et marque en effet la fin d'une période de notre vie.
que nous avons eu la chance de partager, mais également le premier jour du reste de notre vie. Mais on dit toute guerre a toujours eu une victoire. Et il n'y a pas de commencement sans fin. Ce parcours fut inoubliable. En Bogotigi Bioro la, Fatmata Kouyaté, ale de bela gelenda, ni kurutan segi ni buruburu naniye, ayaka ni soja yira, ani akanga bara munke do nataula, ayo bela gelenya fo, mauga sega ofamu, ani akatabulo kurabuna na keminyi. Transformation agroalimentaire, nous y a en même temps élevage la gestion kala dani ke tuba la sika dani ke tuba la donc ni ka dani ke ika sene sele sika do wakati na usira wakati na yese ani wakati na amara ke tuko numa ani ari sika yele maka femi ani penchama da wa penchama yele banambola ai banamwe chige ake gari ake gumi tomati fene bala anu ke tomati kena yere ka de lokoti ka de tomati jama on se ça est kera galé ko mo ne kela bon ni contana parce que ni contana yere parce que jele ke fo fe ni konda bala donc c'est la gata premier vraiment contana Fatou Sila o fana y'a ka nisɔndiya yira ka kɛ ni kalan in kuncɛli ye. Misali la i bɛ se ka mun fɔ an ye a la sisan. Sisan misali la n'a ye i n'a fɔ sisan an bɛ ka bɔnbɔnni par exemple sisan ni mɔgɔ min na bɔnbɔnni kɛ e ka bɔnbɔnni san 200 i ka tulu ni fɛnw bɛɛ san a bɛɛ ka bɛn 300 ma quoi donc n'i ye feere min kɛ donc i b'a essayer i ye mun sɔrɔ pour que i ka tɔnɔ ka bɔ i ye mun don a la n'o ye 300 i b'o bɔ wari la k'a lajɛ n'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ n'i ka tɔnɔ sɔrɔ ou bien n'i ma tɔnɔ sɔrɔ gestion na o dɔn wa. Kalan kɔfɛ i bɛna mun de kɛ. Kalan kɔfɛ bon a ka di ne ye ka an ye fɛn fɛn kɛ k'a bɛɛ dɔn kɛ o de ka di ne ye. Nin kalanso in sigilen don sen kan Fondation Claude Tessera n'o ye alimaw ka baɲumankɛ jɛkulu ye a ɲɛmaayaba Mali kɔnɔ o bɛ Sala Babi bolo min ye baara ye tako 5nan nin y'o kuncɛlen labɛn min nana kɛ sa yaasa ka musomanin 60 wɛrɛ labɛn tako 6nan o kalan olu ka se ka kɛ.